الحمد لله. الحمد لله الذي جعل لنا من أنفسنا أزواجا وجعل لنا من أزواجنا بنين وحفدة، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه إلى يوم الحسرة. أما بعد، فاتقوا الله تعالى أيها المؤمنون عباد الله. عباد الله، اعلموا أن تربية الأولاد من أهم القضايا التي يجب علينا الاهتمام بها، لأنها مسؤولية عظيمة ألقاها الله تعالى على عواتق الآباء والأولياء. قال جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. عباد الله، إذا نظرنا إلى التربية في زماننا وفي بلادنا نجد أن التربية قد عمت وفسدت، لأن أولادنا صاروا كالبهائم، بنين وبنات، في ملابسهم وفي أخلاقهم وآدابهم وفي بعدهم عن الدين والقيم. فقد انتشر الفساد في أوساط أولادنا، الرقص وشرب الخمور والسحر في الليل والتبرج وشرب الدخان ولبس الأقراص والسلاسل. فهذه الحالة عباد الله مما يبكي عليها الغيور على دينه، ولذا فإنه يجب علينا القيام بإصلاح التربية، وينبغي علينا أن نهتم بأولادنا. أمي ألا تنو ألا مني تنو كاكا أمي بركة شامل مسا ألاي مسا ألا مياكا فوني سرياك أنكا كابي جمان دو يامبلا أنسي كونو أما نيني مسا ألا في جمان شمان بابلو كابلا أنسي كونو ألا موكلا لبان كو نيما كاكا مبلا جاني ألا موكلا مام بنا فو كا متلو نيمان دام ألا موكلا أمي صلاة نكسي نيني مسا ألا في كاكا كاتشينين باكا ألا كلا محمد صلى الله عليه وسلم ona dingo be oni mo mo ki sembla krabban sembla nola bokata se lahara joluma ama nyini masaba ala fe ka ala hina bela janina ala mokala ka ala ya fa jurumuma ala mokala si jansi barakama ko dama ala mokala ko kekenya ni lafiya kono ala mokala ame ajiri masaba ala fe chidin bay ka salatu chama ke aka bi jumado ina kene ni ya boloma ayo nyina fe ako anye salatu ke ale kiraka ako surutu kene ni boloma juma doya ako nay salatu ke ale kiraka ale kira alayhi salatu wassalam abu nyon ko segi ko ama sahaba ya nyininga ko to de bo nyon ko segi ko kasoro kolo mumula do kolo jogoro alakra alayhi salatu wassalam ayo jabi ako alaye a haramu ya dugukolo ka akan nabi nyumon farkoro dum ama nyini masaba ala fe ka salatu chama ke o kira banka ala mo kala oni mo tugula akata asra ko foka tasila haraluma ama nyini masaba ala fe awni o belajani ka ala hinana ala mo kala mari alislamo
aman sara ɲɔgɔn ni ala ɲɛ sira an sira masaba ala ɲɛ an ye ala gasi sigi an y'a dɔn k'a fɔ fɛn minnu b'an bolo den minnu b'an bolo muso minnu b'an bolo lanantiya ni kalifaw lo ala y'a d'an ma k'a kɛ lanantiya ye k'a kalifa anw ma an badi alisilamɛw o kalifa fɛn min n'a b'an kelen kelenna bolo o lanantiya fɛn min n'a b'an kelen kelenna bolo an y'a dɔn k'a fɔ ko ala bɛ bɛɛ lajɛlen ɲininka a la sini kiyama muso min b'i bolo ala bɛ ɲininka i muso ka kungo la koyi siga foyi si kelen t'a la den minnu b'i bolo maa minnu b'i ka mara kɔnɔ maa minnu b'i ka lamɔ kɔnɔna na ala b'i ɲininka nin bɛɛ lajɛlen ka kungo la lahara jɔlon bari alisilamɛw o sababuya kosɔn bɛɛ lajɛlen kana ka wuli k'i lɔ ni i seko damayira ye togoya min na o kalifa fɛn minnu n'a kalifal'i la i bɛ se ka kalifa ninnu i bɛ se k'a ladon ko ɲɛ k'i hakili to a la k'i janto a la togoya min na an b'a ɲini masaba ala fɛ fɛn minnu kalifala an ma ka an se kalifa ninnu kɔrɔ ala m'o kɛra an bɛ di alisilamɛw den minnu b'an bolo an y'a dɔn k'a fɔ ko ni kalifa ninnu ala ye a kalifaw dulon an bɛɛ lajɛlen kan na ne le b'a min tigi ni faratila i ka kalifa fɛn na fɛn min dil'i ma k'i y'a kalifa ko ɲɛ ni faratila a kalifa la fiɲɛ dɔ donla a la i y'a dɔn k'a fɔ ko ala bɛ ɲininka dɛ n ye kalifa fɛn d'i ma mun kosɔn fiɲɛ donla a la o de kosɔn masaba ala b'a fɔla anw ɲɛnɛ alikɔnɔna kɔnɔ a ko qu anfusakum wa ahlikum naara a ko an y'an yɛrɛ kun kisi ka bɔ jahanama tasuma ma o ni an ka denbayaw bɛɛ lajɛlen anw bɛ seli lahaliya min na an kana k'an ka denbayaw bila seli la ten an b'a yɛrɛ yɔrɔ ma jɛn ka bɔ tiɲɛni na cogoya min na an kana k'an ka denbayaw yɔrɔ ma jɛn ka bɔ tiɲɛni na ten o cogo la ten o de kɔrɔ ye k'a fɔ an k'an yɛrɛ kun kisi ka bɔ jahanama tasuma ma sira minnu b'an lase jahanama ma an k'an yɛrɛ kun protéger ka bɔ o ma an ka denbayaw fana n'a fɔra an ka denbayaw a bɛ tali kɛ fɛn caman de la musow b'a la denw b'a la minnu yɛrɛ b'i ka mara kɔnɔ minnu yɛrɛ b'i ka lamɔ kɔnɔ o bɛɛ bɛ don a kɔnɔ o de kosɔn an badi alisilamɛw an ka bi kutuba a bɛna boli mun de kan o de ye lamɔ ye o de ye éducation ye éducation min filɛ nin ye bɛɛ lajɛlen ni a lɔyɔrɔ lo éducation in na ni bɛɛ lajɛlen k'a kɛ a kungo ye faw k'a kɛ o kungo ye denw yɛrɛ fana olu k'i janto a la olu kɛra lamɛnnikɛla ye u bɛ bɔ ka taa kalanso minnu la ekɔliso minnu la olu k'u fana k'i janto a la société yɛrɛ communauté yɛrɛ olu fana k'i janto a la i b'a ye a ka ca la alhamdulillah lamɔ bɛ ɲɛ nka ni fan dɔ cɛsirila fan tɔw ma cɛsiri i b'a ye hali bele nagasi bɛ don lamɔ na lamɔ bɛ kɛ tɔ ka jɛ o de kosɔn n'a jala masaba ala ye an ka bi kutuba a bɛna boli o de kan an bɛ di alisilamɛw n'an ye an n'u ka waati in filɛ an bɛ waati min na ni kira alayhi salatu wa salam a jɔrɔla ni waati min ko ye o de an nugu b'a la nin an bɛ di alisilamɛw sabu ni anw ka waati filɛ lahaliya sugu bɛɛ de bɛ anw ka waati in na ni an ka denmisɛnw filɛ cɛ ni musomaninw bɛɛ lajɛlen lahalaya yɛlɛmala don finiw na o ni kɛwalew la o ni jogo ɲumanya yɛrɛ la an ka taabolo yɛrɛ an ka adamadenyaw siginin no jogo ɲuman min ɲɔgɔn kan taabolo ɲuman min ɲɔgɔn kan i b'a sɔrɔ o taabolo ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen tiɲɛna an ka denmisɛnw bolo cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen an b'a di alisilamɛw n'i y'a jate minɛ fɛn min ye ɲɔmɔgɔya ye n'a bɛ fɔ o ma ko jɛnɛya kɛra fornication o jɛnsɛnna anw ka waati in na o kɛra fufalaki ye premier mɔgɔw tun bɛ cɛsiri o le jurumuko in na nka sisan a bɛ tagama ka na yɛlɛ maaw sen kan o jɛnsɛnna anw ka waati in na bɛɛ lajɛlen jeni bɛ ka a ko filɛ a fana b'o ɲɛ kelen ma dɔn o yɛrɛkɛla anw ka waati in na ni m'i yɛrɛ kɔlɔsi denmisɛn bɛ maakɔrɔba a b'i siginin to ka sin ka na kuma se ka yɛrɛ dɔn na hali n'a sɔrɔ a dɔnkili tɔgɔ tɛ jouer i fɛ so kɔnɔ parce que a k'a ta siraba kan a k'a ta télévision na a k'a ta réseau ɲɛfɛ donc an bɛ di alisilamɛw ni kɛwale ninnu f'an ye janto lamɔdenw na lamɔfɛnw na ninnu kɛwale ninnu la a fana b'o ɲɛma ten dulɔmi o yɛrɛkɛla anw ka waati in na anw ka éducation tiɲɛna tuma dɔ la yɛrɛ i tun b'a ye k'a fɔ ko juradenw
walima silamadenw walima maa minnu dɔw wolola alisilamaya kɔnɔ o silama lamɔna a tun bɛ bonya mɔgɔ hakili ma k'a fɔ k'i b'olu dɔ sigini ye dɔrɔmiyɔrɔ la walima o bɛ kan ka dulɔ min nka anw ka waati in na o ko t'a la bilen tuguni dɛ o ko t'a la bilen tuguni sabu daliluya ye o la sabati parce que sunkalo la minnu bɛ dulɔ feere makitigiw o ni minnu bɛ boisson feere o b'i kanto k'a fɔ ko olu ka dulɔ tɛ marché la o kɔrɔ ye jɔn ninnu de bɛ dulɔ ninnu min na silamadenw juradenw mun ninnu wolola alisilamaya kɔnɔ a bɛ fɔ minnu ma ko madu ni sedu silamatɔgɔ lasiriw bɛ minnu la dɛ aha olu de bɛ dulɔ min yɔrɔ ninnu la marché la o de kosɔn ni sunkalo sera komi a caman bɛ maloya mɔgɔw kana n sigi ne ye sunkalo tile fɛ e yɛrɛ k'i ye dumuni wɛrɛ yɛrɛ kɛla yɛrɛ o yɛrɛ ye maloya ko ye kuma tɛ k'i sigi bɛ dulɔ min yɔrɔ la donc a caman bɛ dulɔ min yɔrɔ ye k'a to yen o de kosɔn makiw o ni dulɔ feere yɔrɔw olu b'i kanto k'a fɔ ko sunkalo kɔnɔna na ko makiw tɛ marché o ye dalilu kɛnɛkantɛ le ye o min b'a yira k'a fɔ ko c'est que silamadenw de ka minta ka ca a la o de yɛrɛkɛla anw ka waati in na an bɛ alisilamɛw an ye ala gasi segin ko ninnu la an y'a dɔn k'a fɔ ko ala min ye masa ye ala ye masa min ye a bɛ jurumu yafa nka ala ka minɛni ka jugu dɛ ala ko n'a ye jɔn minɛ kojugu la surtout jɔn min bɛ tugu kalanbaga ci kojugukɛla a ko ale ala ka minɛni ka jugu o maa sugu ma dɛ an bɛ alisilamɛw donc ninnu bɛɛ lajɛlen ye tiɲɛni siraw ye o ni yɛrɛ walaka ka bila bolomakolonbila an bɛ alisilamɛw o bɛ cɛ la o bɛ muso la premier bolomakolonbila e tun b'a ye tuma dɔ la a tun bɛ kɛ musow de la ka caya sabu o laɲini ye mun ye ka cɛw la fitina nka bi cɛw yɛrɛ fana donna la tuguni an bɛ alisilamɛw nin bɛɛ lajɛlen ye lamɔ ye anw minnu ni ala ye maa dɔw kalifa an ma ko an kana ka olu lamɔ an kana k'an janto o la ninnu bɛɛ la sabu ka adamaden kɛ adamaden ɲuman ye a tɛ ɲɛ fɔ i diinɛ yɔrɔ ka dafa i adamaden yɔrɔ fana ka dafa i ye kɛ i bɛ masaba ala bato ala bɛ fɛ i ye kɛ mɔgɔ sugufa min ye i ye kɛ o ye société yɛrɛ an bɛ ɲɛnamaya la yɔrɔ minnu la o bɛ fɛ e ye kɛ sɛbɛnnamɔgɔ sugufa min ye i ye kɛ o sɛbɛnnamɔgɔ ye i kɛra cɛ ye o i ye fani doko ɲɛ n'i kɛra pantalon ni chemise dɔ la ye i y'a doko la ɲɛ ni i kɛra ayiwa dulokiba dɔ la ye i ye dulokiba doko la ɲɛ n'i kɛra jean dɔ la yɛrɛ ye i ye jean doko ɲɛ sariya bɛ principe de bila faniw na k'a fɔ a mana ka kɛ tan a mana ka kɛ tan a yecogo mana ka kɛ fɛn ye fɛn min ni a bɛ maaw lasiran a bɛ maaw laboli walima a kana minɛ ka seere i la fo ile yɛrɛ forme bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ min kɔnɔ bari alisilamɛw dɔw bɛ yen tellement fani bɛ ja olu la a tɛ ɲɛ n'a bɛna fini bɔ fɔ mana ni fɛnw dɔw ka don a yɛrɛ la fɔlɔba jini walima pantalon min n'a y'o kolan ko o kolanlama seere a yɛrɛ la fo fɛn dɔw ka don o bɛ se ka tufa ka bɔ a la lahalaya min na an bari alisilamɛw ninnu kɛwale ninnu tɛ maa kɛ maa sɛbɛ ye société yɛrɛ kɔnɔba yɔrɔ bonyaniw yɛrɛ la yɔrɔ respecteniw yɛrɛ la e tɛ se ka nin fani sugu fani don walima ka kurusi don k'a tɔ jigin kɔfɛ ka sogotow bɔ a kɔfɛ walima ka jini kurusiw don ka a kimiriku n'a gɛrɛnkalaw bɛɛ lajɛlen fara fara n'i ye jini dungu dɔw ye tuma dɔ la yɛrɛ a bɛ k'ile yɛrɛ ɲɛna i n'a fɔ ɲinan le a mɛnna a bila yɔrɔ la ɲinan le nana ka na ɲimi walima a bɛ k'i ɲɛna i n'a fɔ ko bateriji le bɔnna kan an bɛ de alisilamɛw ninnu tɛ maa ɲuman maa sɛbɛ si ka fini don ta ye alisilamɛ yɛrɛ fana tɛ sɔn nin fani sugu fa ninnu don ma parce que alisilamɛ bɛ fɛlɛ i ye kɛ maa sɛbɛ ye i ye kɛ ala jɔn ye lahalaya min na ala jɔn sɛbɛ ye ala batola sɛbɛ ye a bɛ fɛ o cogo kelen na i fana ye kɛ maa sɛbɛ ye ten i ka société kɔnɔ maa min yecogo ka ɲi maa min b'a ka société nafa an bɛ de alisilamɛw nin bɛɛ de bɛ don éducation kɔnɔna na i ni ala cɛla la i ka dusukunna siri la i de yɛrɛ ye togoya yɛrɛ la i bɛna kɛ lahalaya jumɛn na silamɛya mako bɛ nin bɛɛ lajɛlen de la an bɛ de alisilamɛw o de kosɔn an bɛ de alisilamɛw n'an ye lamɔ filɛ anw ka waati in na n'an ye éducation filɛ an ka waati in na a ma jɛɲɛ yɛrɛ ka kɔn san 30 ɲɛ ka kɔn sanji 30 ɲɛ
an bade alisilamaw quartier kɔnɔnaw na ni tun ye kojugu dɔ kɛ cɛkɔrɔba fɛn fɛn k'i ye quartier kɔnɔ a b'i minɛ k'i ladabu ka kɔn san 30 ɲɛ cɛkɔrɔba fɛn fɛn k'i ye a b'i minɛ k'i jogo don parce que i ye kojugu in kɛ i kun kɔfɛ ka caman bila sanfɛ ka kɛrɛfɛla ka o laisser ka o dɔgɔya ni cɛkɔrɔba min k'i ye dɔrɔn a b'i minɛ ka lankala minɛ ka kunkolo cɛ ma n'i taara fɔ i facɛ ɲɛna ale bɛ ka dɔwɛrɛ de fara kan tuguni donc lamɔ kɛra ten bɛɛ lajɛlen tun bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ quartierw kɔnɔ lu kɔnɔnaw la nka an n'u ka waati in na an bade alisilamaw o bɔla a la o de kosɔn limadha fasadati sarbiya fi zamanina an bade alisilamaw mun de kosɔn lamɔ tiɲɛna anw ka waati in na fɛn jɔnna min ka to lamɔ tiɲɛna anw ka waati in na تنازل المسؤولين عن مسؤوليتهم وإهمالهم للتربية. Les parents, ils se sont désengagés de leur éducation vis-à-vis de leurs enfants. Ole sababu baye ambade al-Islamo, comme les parents se sont désengagés de leur éducation, donc l'éducation est gâtée de nos temps. D'un fa kunya be maa minnu bolo bɛɛ lajɛlen k'i sigi k'i bolo bɔ k'i bolo jigin ko ni ɲɔgɔn bɛ bɛɛ fɛ yen bɛɛ ta le bɛ tan duniya yɔrɔ bɛɛ lajɛlen de kala tan an badi alisilamaw o ye koziba dɔ ye f'an ye o yɔrɔ de filɛ fo bɛɛ lajɛlen ka wuli ka lɔle denfaw wo denbaw wo kɔrɔw wo mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ se ka cɛsiri dɔ kɛ éducation na lamɔ na i ye wuli k'i cɛsiri a la i bɛ jija min kɛ masaba ala subahana le bɛ sara baraji la o ye fɛn jɔlen ye fɛn min kosɔn ayiwa éducation tiɲɛna anw ka waati in na fɛn filanan fasadul muassasati tarbawiya almadaris wa ghayriha fɛn filanan min k'a to éducation tiɲɛna bafiyera anw ka waati in na les lieux de l'éducation, les écoles, les madrasas, on a ɲɔgɔnnaw olu yɛrɛ fana problème dɔ bɛ olu yɛrɛ fana kɔnɔ olu yɛrɛ dɔw fana tiɲɛna parce que mɔgɔ minnu kun bɛ lamɔ na o yɔrɔ la yen olu yɛrɛ dɔw fana mako bɛ lamɔ na olu yɛrɛ kana ka lamɔ parce que o yɛrɛ de bɛ kojugu ta k'o ka kalandenw sɛgɛrɛ n'a ye donc mɔgɔ minnu n'i le bɛ o yɔrɔ ninnu dɔ la k'a fɔ i le bɛ kalanso la walima i bɛ ekɔliso la denmisɛnw bɛna ka na dire ma i y'a lɔn k'a fɔ ko kalifa lo i bolo dɛ lanatiya lo i bolo dɛ tuma dɔ la parents bɛ den ladon ko ɲɛ so kɔnɔ nka ile min ye maître ye ile min ye enseignant ye o nana den di ile min ma ekɔliso la kalankɛso la lanatiya dɔ lo ile bolo ile fana kana kɛ sababu ye ka mɔgɔw ka den tiɲɛ o yɔrɔ la sabu dɔw ka tiɲɛ sababu bɛ bɔ ekɔliso ni kalankɛsow la parce que mɔgɔw bɛ taa ɲagami ɲɔgɔn na yɔrɔ o yɔrɔ a ka ca la maître minnu b'o ɲɛfɛ enseignant minnu b'o ɲɛfɛ denmisɛnw b'olu fana lajɛ donc ala ye ile bila place min na kalankɛso min na ekɔliso min na k'ile bɛ mɔgɔw lakalan na o yɔrɔ la yen e fana kana ka i cɛsiri o denmisɛn ninnu fana ka lamɔko ɲuman na o fana an bari alisilamɛw o yɔrɔ ninnu tiɲɛ o fana kɛra sababu ye ka éducation ka o tiɲɛ anw ka waati in na a sabanan ye jumɛn ye intisharu amakini allahu wal fasad tiɲɛnikɛyɔrɔw olu jɛnsɛn anw ka yɔrɔ la anw kana ka wuli ka lɔli tiɲɛnikɛyɔrɔw bɛ se ka bɔ an kɛrɛfɛ lahaliya min na sabu dulɔmiyɔrɔw ni makew hɛrɛ foyi si kelen t'a la hali maa min yɛrɛ tɛ silamɛ ye kana kɛ silamɛ ye e kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko dulɔmiyɔrɔ o ni makew o n'a ɲɔgɔnnaw ko hɛrɛ tɛ nin si kelen na hali i kana kɛ silamɛ yɛrɛ ye nka i b'o kɔ jaabi lɔ k'a fɔ yɔrɔ min kɛrɛnkɛrɛnna dulɔ min kama o ni tiɲɛniw kama sabu fɛn sidɔnbali de ka ca o dulɔ de bɛ lakali kɛ sinon kalaw ni a dɔrɔgiw n'a kadafiw ni a sugufaw bɛɛ lajɛlen a bɛɛ de bɛ don a kɔnɔna na sabu ninnu bɛ kɛ nin yɔrɔ sugu ninnu de la an b'a dɛsɛ sama olu fana caya anw ka sigidaw la o kɛra sababu ye fana ka an ka éducation tiɲɛ a fana bɔ o ɲɛ kelen ma adamul muraqabati wal mutabaa pas de suivi anw ka lamɔ kɔnɔna na on ne suit pas an t'a suivi
parce que l'éducation est fait dans les il va nominer il va suivre quand on fait un dofo soroma les fente dofo sous fente dofo là il va suivre la bouddha min al mutaba fil amaliyat al tarbawiyya. Il faut suivre l'enfant, il faut suivre ta femme. On a dit que k'a fɔ k'i bɛ a tigilamɔgɔ sɛgɛsɛgɛ la i bɛ se ka mɔgɔ kɔlɔsi k'a sɔrɔ a tigi ma bɔ a kalama n'i ka tɛmɛsen min ye n'i ka taasira min ye ayiwa i b'a tigi n'a hakili yira ɲɔgɔn na o ye fɛn dɔ ye fɛn min kɛra sababuya ye ka an ka éducation tiɲɛ a fana b'o ɲɛ kelen ma les mauvais compagnons jɛɲɔgɔn jugu teri jugu arufaka so teri jugu jɛɲɔgɔn jugu minnu bɛ kɛ an ka lamɔdenw an ka lamɔbagaw senna a kɛla muso ye o teri jugu min b'ale la lakawurini min b'ale la a kɔnɔ kuma bɛɛ lajɛlen bɛ fɔ min ɲɛna hali ni ko tɛmɛna n'a cɛ cɛ su la dilan kan o bɛ fɔ min ɲɛna a gungun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ fɔ min ɲɛna ninnu fana lakawuriw a kɛra cɛ ye o walima a kɛra muso ye o ninnu fana dɔw kɛra sababu ye ayiwa ka lamɔ tiɲɛ an bolo sabu dutigi dɔw bɛ yen cɛ dɔw bɛ yen e bɛ si ka tile ka kuma o nka lakawuri a b'a fɔ min ma k'a lakawurinin dɛ n'o de ka min fɔ a ɲɛna o de bɛ don a tulo kɔnɔ ka sabati nka e cɛ wa walima e min ye a fa ye walima e min y'a ba ye e ka kuma wa o bɛ don tulo kelen na ka bɔ yɔrɔ dɔ na donc o jɛɲɔgɔn jugu minnu kun bɛ yen an bari alisilamɛw ni an kana ka an janto o la n'an kana ka hakili to o la pour que éducation bɛ se ka fisaya éducation bɛ se ka ɲɛ lahaliya min na o fana ye sababuba dɔ ye ka éducation landɔgɔ ka éducation tiɲɛ an bolo a fana b'o ɲɛ kelen ma alwulu fi hubbi alawlad dansago denw kanu na dɔw bɛ yen tellement ale ka den kanu kojugu ale yɛrɛ tɛ fɛ k'a fɔ den ma nin dabila walima nin to yen i n'a fɔ an bɛ période sugu min na nin tulo ni fɛnw ka di denmisɛn bɛɛ ye n'a k'a mɔgɔ ɲɔgɔn ye a bɛ ko minnu na a bɛ fɛ k'a dɔ kɛ ale tuma dɔ la 31 ko ninnu t'a ɲɛ sira la o min ka surun tuma dɔ la o t'ale ɲɛ sira la aujourd'hui c'est le 29 yanni tile damadama ni sisan nka ale den o bɛna ka na ɲini a fɛ a masa fɛ walima a ka kotigi fɛ ko a n tɔɲɔgɔnw n teriw nin b'o bolo o bɛ nin kɛra tan o bɛ tagala tan o bɛ taga nin yɔrɔ in na tan donc ale den kanu kosɔn a tɛ fɛ ka fɛn bɔ den bolo a tɛ fɛ den ka dusuma kasa donc a bɛ sira di den ma o den kanu kojugu an bari alisilamɛw an y'a dɔn k'a fɔ kanu hakɛya de b'a la nka n'a bɛ nana kana don ala sɔsɔ kɔnɔna na n'a bɛna don ala kota kɔnɔna na an bari alisilamɛw i kana k'o yɔrɔ lajɛlɛ sabu an y'a dɔn k'a fɔ ko duniya in an b'a kɔnɔ nin ala ye dɔ le kalifa dɔ la a ye an kalifa ɲɔgɔn na de nka ala bɛ bɛɛ lajɛlen ɲininka o kalifa in na sini a kuntagala surunyana wa walima a kuntagala jɛnyana wa sini bɛɛ lajɛlen bɛ ɲininka i ka kalifa fɛn na a fana b'o o ɲɛ kelen ma wasa'ilul i'lam as-sam'iyya wal mar'iyya les réseaux o fana kɛra sababuya ye ka an ka éducation tiɲɛ o ni télévision radio internet n'a nasiraw bɛɛ lajɛlen o kɛra sababu ye k'an ka éducation tiɲɛ an bari alisilamɛw an kana k'an janto nin bɛɛ la an kana k'an hakili to nin bɛɛ la ni an ka lamɔdenw ye an bari alisilamɛw surtout kɛrɛnkɛrɛnnen bolo ma internet tuma dɔ la télévision ko ni radio ko o bɛ ɲini ka fɛnya nka internet an bɛ waati min na nin ye an bari alisilamɛw a kɛra sababuya ye ka lamɔbaga ɲuman caman ka lamɔdenw tiɲɛ o k'o sɛbɛ don lamɔ ma k'o cɛsiri lamɔ ma mais réseau internet min bɛ denmisɛn cɛmanninw bolo n'a bɛ denmisɛn musomanninw bolo f'i ka denw lasigilen k'o lafaamuya a la k'o n'o hakili yira ɲɔgɔn na a la k'a fɔ nin ye fɛn de ye n'i ye nin kɛ i bɛ jurumu sɔrɔ ala bɛ dimi i kɔrɔ nka n'i taara nin sira fɛ alihamudulila nafa caman b'a la nafaba caman ba de b'a la a nafa yɔrɔw ta a juguman yɔrɔw fɛn bɛ kɛ sababuya ye ka i kɛ mɔgɔ halakili ye duniya kɔnɔ a bɛ halaki fana s'i ma lahara tuguni o sabu a b'i mako sa duniya kɔnɔ yan a b'i ka waati bɛɛ lajɛlen pɛridi bolo dɔw bɛ yen waati bɛɛ olu bɛ nin de kan baarakɛyɔrɔ la o problème yɛrɛ bilala dɔw ka baarako la ka sababuya kɛ nin ye waati bɛɛ ale bɛ tiktokiw ni fesiw ni twitteriw ni a ɲɔgɔnnaw de kɔnɔ donc an bɛ alisilamɛw ninnu fɛn ninnu
fanga nunungu filɛ on a qu'à revoir nunungu fɛ nɔgɔ n'an ka nunungu filɛ a bɛ kɛ sababuya ye ka an ka lamɔ an bɛ min laɲini na lamɔ kɔnɔ dɛ k'an se o ma a fana b'o ɲɛ kelen ma atadakhulu asayyi lilghayri fi tarbiyati alawlad bari alisilamaw mɔgɔ wɛrɛ minnu kun b'an kɛrɛfɛ a kɛra teri bolo ye o walima a kɛra baliman bolo ye o olu minnu b'o ɲin don mɔgɔ dɔ ka éducation na dɔ bɛ yen n'ale cɛsirilen bɛ a b'a ka éducation na a bɛ kan k'a denw lamɔ a bɛ kan k'a musow jogo don i bɛ taa sɔrɔ sigiɲɔgɔn dɔ ale bɛ kɛ o tigilamɔgɔ critiquer i kan to ko cɛ in yɛrɛ fana ka ko ka gɛlɛn ka tɛmɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen de bɛ nin kɛra donc an bɛ alisilamɛw ele min fana bɛ kan k'e ɲin don cɛ ka lamɔ na walima muso ka lamɔ na a bɛ kan k'a denmuso jogo to e bɛ kan k'e ɲin don a la ko denmuso bɛɛ de bɛ nin kɛra bɛɛ de bɛ ta ni denmuso ma ka fani dɔ k'a tigɛ a woto la walima a kibiri kun na ba bɛ kuma a fɛ walima fa bɛ kuma a fɛ nka e min n'i le bɛ n'o ye tuma dɔ la dɔ b'i kanto olu dɔ la ko ko nin yɛrɛ fana ka ko ka gɛlɛn sa ce sont des enfants denmisɛnw don ils n'ont pas encore o ma 10 ans sɔrɔ o ma 11 ans sɔrɔ ba o ma 5 ans o ma kɔrɔbaya ba an b'a yɛrɛ silamɛw o mɔgɔ wɛrɛ minnu b'o sen don tuma dɔ la mɔgɔw ka éducation na n'a tigi bɛ fɛ ka lamɔ ko ɲuman kɛ nin bɛɛ lajɛlen ye sababu dɔw ye an b'a alisilamɛw min bɛ kɛ sababu ye ka lamɔkɛla ɲuman k'i ka lamɔ ka ɲagami i bolo an b'a ɲini masaba ala fɛ faamuyali ko ɲuman k'a d'an ma ala m'o kɛra kuma minnu fɔra ka mɛtɛrɛ ɲuman d'an ma ala m'o kɛra aqulu ma tasma'una astaghfirullah al-azim li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin wa khati'ah astaghfiruhu innahu kana lil awwabina ghafura الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين مدى الإسلام لا ينجم يربي الشريعة لامونا معنى التربية إعداد الفرد إعدادا كاملا من جميع النواحي في جميع مراحل نموه للحياة الدنيا والآخرة في ضوء المبادئ والقيم وطرق التربية التي جاء بها الإسلام مدى الإسلام. L'éducation, c'est de préparer l'individu, toutes affaires prêt, à tout égard et toutes les étapes de la croissance de la vie, de ce monde et l'au-delà, à la lumière des principes et des valeurs et des méthodes d'élevage qui sont énoncées dans l'islam. Lamɔ yɛrɛ kɔrɔ ye an bari alisilamɛw o le ye ka adamadeni k'a lamɔ lahaliyako ɲuman na k'a kɛ silama ɲuman ye k'a kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min tigi bɛ nafa bɔ duniya kɔnɔ ale yɛrɛ bɛ ban ka nafa sɔrɔ o fana tuguni lahara sabu éducation ma basé dɔrɔn dɛ ko in na kɛ misiri kɔnɔ ka jija ka kɛ ala bato ye dɔrɔn dɛ i bɛ se ka kɛ mɔgɔ sɛbɛ ye duniya kɔnɔ ɲɛma i bɛ se ka nafa lase i masaw ma ɲɛma i bɛ nafa lase communauté yɛrɛ ma lahaliya min na n'a fɔra ko éducation mako bɛ nin bɛɛ lajɛlen na ka kalan kɛ ka faamuya kɛ ka diplôme baw ta ka baara kɛ ka kɛ ingénieur ye ka kɛ docteur ye ka kɛ mɔgɔ ɲuman ye o baara ɲuman in kɔnɔ nin i bɛ min kɛ duniya kɔnɔ in kɛ i bɛ ala sɔrɔ ni o fana ye éducation mako bɛ nin bɛɛ lajɛlen de la. N'an ka nunugu hakili to nunugu la k'an janto nunugu la an bari alisilamɛw ka ala gasi sigi a kɔnɔna na o de b'an kɛ maa sɛbɛ côté dɔ ta dɔrɔn sabu an n'u caman bɛ yen an mako bɛ denw ka duniya lamɔ de la an bɛ se ka denw bila u bɛ ekɔli ɲumanw kɛ u bɛ grande école belebelew kɛ u bɛ taa farakɛ jamanaw la dɔw bɛ taa Canada dɔw bɛ taa Faransi dɔw bɛ taa Ameriki an bɛ o cɛsiri bɛɛ kɛ. Dɔw bɛ se ka miliyɔn yirika caman sara
aka den ka éducation kɔnɔna na sabu o fana éducation dɔ le ye a bɛ nafolo caman sara ka visaw ɲini ka den lataga Canada ka lataga Grande-Bretagne a bɛ wari caman sara yanni ka to den bɛ tila ka étude la il peut dépenser 30 millions 40 millions 50 millions den ka étude la mun jɔyɔrɔ ɲuman a bɛ se k'o sɔrɔ duniya kɔnɔ lahalaya min na nka i ka jija jumɛn kɛ n'a bɛ se ka jɔyɔrɔ ɲuman sɔrɔ lahara wal akhiratu khayrun wa abqa ala ko lahara le ye hɛrɛ ye o le fana bɛ to o le fana bɛ duumɛ nka i le ka nin jija nin bɛɛ kɛ den nka sini tu lui as préparé quoi? Tu as préparé ton enfant, il allait étudier en France, en Amérique, en Grande-Bretagne, hein, dans les pays européens. Oui, on ne dit pas non, c'est très bon. Mais pour l'éducation de ton enfant, au-delà, qu'est-ce qu'il va gagner? Qu'est-ce qu'il va mériter au-delà? Est-ce que tu as préparé ça? Tu as préparé ton enfant. Il doit aller en paradis ou il doit aller en enfer. Est-ce que tu l'as préparé? Ambadi al-Samo, anya janto, nununguna, anya haklito, nunungula. Masaba ala ko amal Qur'an ko nako ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ala ko ma minum liman yala. Wanya irakum makaran ka bo jahannama tasmama. Anya irakum la tanga ka bo jahannama tasmama. Oni anga dimaya, oni anga mo bela jeni. Ate se ki irakum la tanga ko laharalo kele muso bi tagato ye aljina kono walma ki don bi tagato ye aljina kono olu yere make aljina kono de ate ku lay bita ibe se ko kana o soro ide donc o de depuis sisa I jija kana sege ala ko kirama ako wa'muru ahlaka bis salah ako demaye nyamaro ya ni sele wasabir alaiha ako ka sabali aka ika munyo aka ambali alislamao sabu ka demaye nyamaro ni sele tile kelen ko tɛ tile fila ko tɛ kudayi ko le waati bɛɛ lajɛlen ko le donc an k'an janto o la masaba ala fana ko an malikɔrɔna kɔnɔ a ko yusikumullahu fi awladikum a ko ale ala b'i sarala anw na an denw ka ala ko ten ko yusikumullahu fi awladikum a ko n bɛ n sarala aw la a denw ka koɲɛ na amadu alisilamaw ala ye maa caman jɛ den na nafolo ni fanga b'o la ko bɛɛ lajɛlen dafal'o la nka ala y'o tiɲɛ ala ye den di ma mun ka sɔrɔ k'i y'a lamɔ ko ɲɛ k'a kɛ maa bɛrɛbɛrɛ ye k'a kɛ maa sɛbɛ ye ala bɛ fɛ a y'i kɛ maa bɛrɛbɛrɛ min ye k'i k'a lamɔ ten k'a kɛ o cogo la ten o de kosɔn ala b'a ɲini a fɛ a ko inna allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha ni kalifa dil'i ma lahaliya min na kalifa ko ɲuman dil'i ma cogoya min na i b'a ɲumanma la kɔsegin kɔ ten de o ala ye den di ma k'a kalifa i ma ala y'a ɲumanma di i ma donc o ɲumanma in dɛ e de kana na o tiɲɛ n'i ka lamɔ kojuguya ye sabu n'e nana ka na tiɲɛ n'i ka lamɔ kojuguya ye ala b'i minɛ a ma sini dɛ sabu den bɛɛ lajɛlen bɛ na dugukolo kan ni ala kelenbaatiya ye den bɛɛ lajɛlen bɛ na ni ala kelenbaatiya ye n'i ma sɔn o ma i tɛ na o ala kɛra ko ta alayhi salatu wasalam kullu mawludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawwidanihi aw yunasirani aw yumajjisani den masaw o ni maa minnu b'a ka lamɔ na o de bɛna kɛ sababu ye ka den ba yɛlɛma ka bila dɔ wɛrɛ la sinon bɛɛ bɛ na ni ala kelenbaatiya ye donc an y'an janto an ka lamɔdenw na an badi alisilamɛw an ka hakili to an ka lamɔdenw na a fana b'o ɲɛ kelen ma an badi alisilamɛw ala kɛra alayhi salatu wasalam a ko an ma hadisa kɔnɔ a ko arrajulu ra'in fi ahli a ko cɛ i ye bɛnbɛnnikɛbaga le ye i ka denbaya la i ka so kɔnɔna na dɛ i ye kɔlɔsilikɛbaga le ye i ka so kɔnɔna na i ka denbaya la a fana b'o ɲɛ kelen ma muso fana wal mar'atu ra'iyatun fi bayti zawjiha muso fana ye bɛnbɛnnikɛbaga le ye a cɛ ka so kɔnɔ cɛ ka kalifamafɛnw cɛ ka frigidaire kɔnɔ minɛnw cɛ ka malobɔrɔw sabu muso dɔw fana bɛ yen o kalifa min ni cɛ ka fɛnw kalifa nɔ ale ma so kɔnɔ ale ma ko t'o la n'a dɔgɔmuso nana a bɛ 5 kilos cɛ k'a fa k'a d'o ma i y'a dɔn k'a fɔ ni cɛ t'a kalama n'a ma jɛn n'a ye ala bɛ ɲininka dɛ e nana cɛ k'a ka programme nin kɛ il a acheté 20 kilos de viande ou 20 kilos de poisson k'a bɛna a ka kalo labɛn n'o ye tu as pris 2-3 kilos tu as donné à ta grande sœur ou bien tu as donné à ta cousine. Il y a donc à force, c'est quelque chose que Dieu va te demander demain, toi qui es la femme. Parce que il est le fait une corrosif. Donc, ni ma y a quoi, à fort attirer la morgue, on va dire al-Islamo. À faire la bonne, il y a tellement
den minnu b'i bolo muso ile ye gbangbani kɛbaga ye den ninnu fana dɛ donc bɛɛ lajɛlen ka i ka gbangbani fɛn bɛɛ lajɛlen k'i janto a la alakira alayhi salatu wasalam a ko an y'an denw yamaruya ni seli ye kabini o sanji 7 ko n'o sela sanji 10 n'o ma seli ko k'o bugɔ nin bɛɛ lajɛlen kun ye mun ye nin bɛɛ lajɛlen kun ye lamɔ bɛ se ka kɛ dɔɔni dɔɔni togoya min na hatta lamɔden a bɛ kɔlɔbaya a bɛ bonya ni lamɔko ɲuman ye bari alisilamɛw lamɔ kuma ka ca i n'a fɔ an da tɛmɛn'a kan lahalaya min na fɛn minnu kun kɛra sababuya ye k'an ka lamɔw tiɲɛ an da bolibolila o dɔw kan nin kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen an da bolila o fɛn min kan o bɛ kotoba bɔ o bɛ sɛrimɔn bɔ dan komi ni a bɛɛ lajɛlen tɛ se ka la ka fɔ yɔrɔ kelen na i bɛ boliboli a ɲɛfɛ ka dɔ tɔmɔ a la kɔrɔyalen don pour que maa min tigi ni ala y'i sɔn hakili la i bɛ se k'a ko faamuya lahalaya min na k'a lɔn k'a fɔ ko denbaw ala ye maa minnu ni lamɔbaga dɔ di maa minnu ma bɛɛ lajɛlen k'i jija i ka lamɔ fɛn na bɛɛ lajɛlen fana bɛ ɲininka sini kiyama to i ka lamɔ fɛn na i y'a lɔn k'a fɔ ile tɛna siratu pɔn kɔni tɛmɛ lafiya la k'a fɔ ko ile muso bɛ golomakolon bila la ile ma i seko damayira kɛ a la fɔ ile ta dɛsɛ a ye lɔn k'a fɔ k'i dɛsɛla walima ile min seko damayira kɛ i denw na golomakolon bilaw la ka maaw la fitina dugu ɲɛfɛ ile k'o to o yɛrɛ ma ye ten k'o to yen ten a ko nin de bɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na parce que olu b'a n'u ka waati na ye ko nin de bɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ni k'i bɛna kuma ɲɛ dɔ ma o bɛna fɔ nin ka ko ka gbɛlɛ ka tɛmɛ ale dɔrɔn de b'a yɛrɛ yela silama ye an bari alisilamɛw bɛɛ bɛ don kaburu in kɔnɔ kiyama kelen-kelen ko ye bɛɛ bɛ don kaburu in kɔnɔ kiyama kelen-kelen bɛɛ bɛ don kaburu in kɔnɔ i kelen mɔgɔ mɔgɔ fana donna kaburu in kɔnɔ i y'a lɔn k'a fɔ ko i bɛ wuli ka ala jaabi ko ye donc lon min na i bɛ ta ka la i y'a dingɛnni kɔnɔ in kɛ i bɛ mɔgɔ minnu lamɛnna nin e kɛrɛ la nin olu dɔ tɛna k'i ni ye dɛ hali a lakawuri teri min n'i b'a la ko lakawuri le ye nin ye n'a fɔra ɲɛnɛ i sanni kɔfɛ lɛri 2 kɔfɛ k'o ye lɛri 2 kɛ n'i ye mun na a tɛ sɔn i bɛ sigi adamadennin na o de la k'a fɔ ko an ka jɛɲɔgɔnya duniya kɔnɔ n'a ma sigi ala ko kan nafa t'a la dɛ teriya minnu b'a ni ɲɔgɔn cɛ n'a ma sigi ala ko kan nafa foyi sigilen t'a la ala ko al-akhillau yawmaidhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin a ko jɛɲɔgɔn jugu k'olu bɛna kɛ ɲɔgɔn jugu le lahara la m'a fɔ mɔgɔ minnu ka jɛɲɔgɔnya mɔgɔ minnu ka amitiya sigila ala ko kan an bɛ se ka ala baara kɛ ɲɛ ma an bɛ se ka ala sɔrɔ ɲɛ ma an bɛ se ka ɲɔgɔn encourager ka na seli misiri la ka silamɛya dɛmɛ cogoya min na an bɛ se ka ɲɔgɔn encourager o la lahalaya min na nka n'a sigira de ka ɲɔgɔn encourager surtout an bɛ période min na nin an bɛ se ka 31 fêter ko ɲɛ lahalaya min na an bɛ se ka sisɛ ni saga dɔw san lahalaya min na ayiwa ka sigi yɔrɔ dɔw la ka misigiw bila la ka mɔgɔw tɔɔrɔ an bari alisilamɛw a y'a dɔn k'a fɔ ko alisilamɛya b'a ɲinɛ an ye ɲɔgɔn dɛmɛ ɲumanw na hali ni teri dɔ bɛ yen ni nin ko ninnu n'a ma faamuya i b'a ɲɛfɔ a ɲɛna ko nin tɛ alisilamɛ ka baara ye nin tɛ alisilamɛ ka fɛti ye donc i b'o baraji sɔrɔ i b'o sara sɔrɔ ala fɛ nka n'i le m'o kɛ i le taara ka taa encourager le a bɛ wariw fara ɲɔgɔn kan a bɛ wariw kɛkɛ ɲɔgɔn kan ka taga sigi ka misigiw bila la ko an bɛna yɛrɛ la nisɔndiya ayiwa ka mɔgɔw tɔɔrɔ n'a ye an bari alisilamɛw i y'a dɔn k'a fɔ ko az-zulmu zulumatun yawma al-qiyama tɔɲɔni dibikuruba lo lahara sini dɛ e ka mɔgɔ tɔɲɔ min kɛ n'i ka misigi mankan n'i ka radio mankanw ye ka ban ka si ɲɛnɛ kɛ tuguni ka dukɔnɔmɔgɔw tɔɔrɔ ka quartier mɔgɔw tɔɔrɔ ka bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ i y'a dɔn k'a fɔ ko o ye dibikuru le ye i ma lahara jɔlen dɛ an b'a ɲini ala fɛ faamuyali ko ɲuman ka d'a ma ala m'o kɛla rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والغنى والعفاف يا رحيم يا رحمن ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم ما ذكره الذاكرون اللهم صل على محمد عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك سبحان ربك رب العزة عما يصفون السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين
بسم الله. استقيموا اعتدلوا تراصوا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر تابع لم يذهبوا حتى يستأذنوه إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. ألا إن لله ما في السماوات والأرض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.